Burkina Faso cikɛda min labilanin no ka se ka yuruku-yurukuko ani surafɛnimako kɛlɛ n'an ko autorité de contrôle de l'État ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa foroba cikɛda sabara min ye fanga ɲɛma ka daga ye premier ministère ye jamanatigi ka so président du faso ani lasigidenw ka bonba n'an ko assemblée nationale nin cikɛda nin ka daga ɲɛma Philippe Naon ale ye lasili dɔ kɛ bi sɔgɔmada nin na min kɔnɔ a y'a yira ko wari dɔw si tununa nin cikɛda saba ninnu kɔnɔ minnu dumuko dagani tɛ nin sɛgɛsɛgɛli ninnu minnu kɛra filancɛra ka ta san 2018 fo ka taa bila san 2021 na o y'a yira ko fanga ɲɛma ka daga n'an ko président du faso ko kurutu minnu kɛra o yɔrɔ la o bɛ taa se miliyɔn hakɛ 695 ma kamasɔrɔ jamanatigi o tun ye Rochmark Christian Kabore ye. Philippe Naon ko nin wari tununnen nin bɛ lafɛn caman kan i n'a fɔ essence wari n'an ko frais de carburant ani dugudagalenw ka sara n'an ko frais de mission min ye fanga ɲɛma ka daga ye n'an ko premier ministère ye a yira ko jalaki taara la miliyari 1 miliyɔn 953 ko o bɔra baarakɛden dɔw yɛrɛ ka baara ɲagamini de kɔnɔ. Yɔrɔ min na yɛrɛ foroba nafolo dumuna a ɲama i n'a fɔ olu yɛrɛ ta wari o ye wasaden bulonba ye n'an ko assemblée nationale o yɔrɔ la wari min tununa o bɛ taa se miliyari 13 miliyɔn 616 ɲɔgɔnna ma. Nin jalaki nin taara lase Balasa Kandele ma n'ale tun ye wasaden bulon ɲɛmaa ye ale n'a ka wasaden bulon tɔɲɔgɔn u ka kurutu taara la dugutaga saraw le kan n'an ko frais de mission ani olu tun ye juru min ta ka se ka u ka bolimafɛnw san. O tɛmɛnin kɔ a yira fana ko olu ye baarakɛminɛn caman de san minnu ma tɛmɛ sariya sira kan. Autorité de contrôle de l'État daga ɲɛma ka fɔta ra a yira ko dibi kɔnɔ maa dɔw tun ye olu lasiranya ko fo ka taa se saya bagabagaliw ma. Philippe Naon ko olu ka baara banni kɔ olu ye nin gafe ninnu lase jamanatigi ma ani fanga ɲɛma ma. Nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.